ko munum bu tege korota salli wulili bela jigini beni wulili be bu tege korota ka salli bela be chogodi o yakata wi Abdullah ibn Umar ko alayya dabu kamade arhamutu salatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko alayya dabu kama ka ciden ka salli chogo koloshi ko alayya ye ciden ba ka bolo fula korota yoronani de kabaru folo aba tige fula korota kama hakke ubetilo hakke ni kabaru folo bana aye kalanke kalam banna pew aba fi kata urukula aba bolo fula korota ko bila kama hakke ubetilo hakke ni atara urukula sabana nabe bo urukula aba tige fula korota kama hakke ubetilo hakke ninte sabaiwa sallim min yetahya fulaye na yetahya foloke aba bolo fula korota na yetahya foloke wulila aba bolo fula korota kama hakke ubetilo hakke akomme ciden tunta ke na beta sujudila ko foka faraka ciden tunta ke na beta sujudila donc wala bolo fula be korta hadisa munun nana kacaya ka sabati ciden bolo fula be korta ni yoro nani de albani bana ta kasifatu salatu nabiyula ko kana ahyana yarfa yadihi inda sujudi ko ciden tumbe wakati no ko aba bolo furaka na beta sujudula parce que mogo dobe albani ka kuma utaku be barake nay kasura yufo chogo muto koloshi ako ahyana de nadiri wakati no atumba bolo furaka na beta sujudula ako niya ya aleko ahyana ako na ya soro ciden tumba bolo furaka wakati be na beta sujudula kwa tunte dogo shebawla ko ye to lakalanye chogo me ofana tumbe lakalo chogo kelena me niya sujudu tama lakale komi toyu nugo akwa tunta ke wakati bede me munu fana bo kulu be albani ka kuma uta wakati bede wulu tato sujudu lo bata mali bade ka kumata ako ahyana de me o yere doni ke bawo dobolo komi nasayna abu dawuda nu ye togo korta bonda do nasayi abu dawuda ye tege korta bonda do ni beta sujudu la ki tege korta yafo kababu were tuwala karisa wure nati ko ciden tunta ke na bita sujudula uko bonda don chogo min fule nenya abe ko ma ya irade hadisa min nana ko buro fula be korta ni bita sujudula atushira hadisa in tushira ako uko aka bonda don chogo bu odeira donc mi sahalendo bolo fula be korta salila yoronani de bo ani munun fana bafo ko jigito bolo fula korta wurito bolo fula korta hadisa do de yumina ko kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukabbiru fi kulli qafdin wa rafi ko ciden jigito abe kabaruke awulito abe kabaruke ninde ya don muna wulu nyana ciden jigito abatige korota awulito abatige korota ayi ciden jigito kata urukula kata sujudu ba abe Allahu akbar fo dala awulito na abe wuli sallida abe Allahu akbar fo dala na korte ko atumba to korota nous sugu de be mogo domina donc bolo fula be korta a sahale yoronani de alayhi salam bo ko doye nyinin kalike ni malimami ba fo semi Allah liman hamidahu ubi abe kabaru munun fo dobe sura limami ko fe mimbe awa la selika ba fo de masaria la kwa tablighi la selika la mimbe alimami ka kabaru la se aw ba fo ko alimami falako falako mimbe alimami ewa alimami ka ko fe mo mimbe alimami ka kuma la se na ye kabaru fo lebe akanta ni kabaru ye na ye sima law liman hamda fo lebe akanta ni allahumma rabbana wa lakal hamdu o ciden tilela almami fara ko tunte la selikela tunte de la selikela donna darura do de kama tuma mi ciden banana wa abubakar ku ka bakar nyamari aka sallini muawiya abubakar ya salli damina ni muawiya ciden yere lafiya sura fari kolola wa abora kana asigile abora kana sigi abubakar kerefe tuma mi ciden nana sigi doro abubakar ye ewa almami yang ngania bila ka yereke almami ko fe mo ka ciden ka almami
ciiden kera almami sisa tuma me ale nana me ciiden bana bagato do akalla fulendo jama min be kofe uta kamme bo abubakar kera sa ni ciiden ye kabaru ke abubakar min jolen ba kunale ba me abe kabaru lase laseli nana nin cogo de la sallila darwa de nana nay donc don ko ko ni abe misiri min mikorote misiri kabbo fana jama min be misiri konote almami kamme donc laseli kala be sika laseli kala be sika laseli ke a ube ni misiri mikoro tinyana akante ta kosobe jamate wa almami kamme mikoro ina laseli kala be sika laseli ke ben ni darurai nununte ni darura mananaye kala laseli kalmami kofe majahabun wuye laseli kala wuye nyogon soso ka salli sale na sahabariya yirela uko parce que na darura mana haju manya ni ba ke ka ke be jate tilon kala de sallila ni ye tilon ke fana ke sallila ka salli be cinya ni darura mana kai yire kalmami falakoye ko ibe laseli kalmami kofe ni darura mana ni ya ke majahabu ye nyogon soso ka salli sale na sahabariya yirela awa na hara sahara iye fenke minte sunna kono donc o ka famu laseli be darura de be nananaye misiri kabbo jamate almami kammi laseli kala be sekana a ube misiri mikoro tinyana jamate almami kammi laseli kala be sekana laseli ke mais ni o darura te misiri fitini de do hari ni mikoro tar almami ka kabaro ka beba me ube mikoro min be misiri la bebe almami ka kamme donc kunte laseli la sunnate o wakati wa alaikum salam o do ye ɲininkali kɛ ka bɔ kɔfɛ ko olu u ye wagati jan kɛ u bɛ salli alimami dɔ nɔfɛ mais a nana jɛya u ye ka bange u ye ja alimami bɛ musirikiya baaraw kɛ baara minnu ye musirikiya bangalen ye a bɛ olu kɛ olu tun t'o dɔn olu ye hakɛ min bɛ kɛ u bɛ salla nɔfɛ u bɛ cogo di baasi t'a ka salli la ni aw sallira alimami nɔfɛ aw ɲana parce que lesiri la silamiya la mɔgɔ o mɔgɔ n'i t'a ka lahala dɔn masturul hali lesiri la an bɛ jate silama ɲuman de an bɛ jate akida ɲuman tigi de i bɛ salla kɔfɛ ni a ka akida baliya nana bangi ye don min de i b'a to ye donc aw ye lesiri de kɛ a sallira kɔfɛ aw y'a jigi ɲana ye de k'a minɛ ni lesiri de ye a ka akida kani silama ɲuman de don a ye furanse min ka bɛ salla nɔfɛ nin na n'a nana bangaw ye ko a bɛ musirikiya baara bangalenw kɛ u bangeraw ye wagati min a b'a kɔfɛ salli bila o de la nin minnu tɛmɛna fɛn t'aw kan o la olu salen don. ko yala wajuli bɛ dɔ bato kɔnɔ wa wajuli min bɛ tawhidi de kan wajuli min bɛ sunna de kan wajuli min bɛ la man haji salafu salih o ye bato de man ahsana qawla mimman daa ila allah wa amila saliha wa qala innani min almuslimin ala ko mɔgɔ juman ka kuma kaɲi a ko mɔgɔ si ka kuma maɲi ka tɛmɛ mɔgɔ kan mɔgɔ min bɛ mɔgɔ wele ka taa ala ma a yɛrɛ ye baara ɲuman kɛ fana a ko ne ye silama de ye fana a ko mɔgɔ si ka kuma maɲi ka nin tigi bɔ kuntum khayra ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar donc wajilu min be silamiya kadiri kono de tawhid wajuli sunna wajuli ala man yahdi salafu salih ni yen nin ke bil ikhlas ka faraka ni ya akeni dusukun kalasiye baraji te bola dawa de do weleli de do jihadu do de do ibe jihadu do de la jihadu ira be konte jihadu yere de la donc baraji bala mais wajuli mini ta ñini wajuli ate tawhidi kate sunnaka ate mane hal sarafu ka komi mo chaman ka wajuli be chogomi dor mo be se kindo chogomi kinso chogomi ka hinna chogomi be bolo chogomi tawhidi tala sheikh salih fawzan ñini karan minna ko woleli kilani wajuli kila munum be wajuli ke me tawhidi tu ka wajuli la ko tawhidi ka gire aka gele
atali ka gele mɔgɔw ma be mɔgɔw fara wulu ka wajuli be cogo di u ka dawa be cogo di a ko nunun tigila mɔgɔ ka wajuli mɔgɔ be dawa la mɔgɔ be wajuli la ni tawhidi tala a ko a tigi ka wajuli bali yɛrɛ de kaɲi ka tɛmɛ a ka wajuli kan a ka wajuli nafa tala a ko a be mɔgɔw de fili yɛrɛ a ko mɔgɔ be wajuli de kɛ tawhidi tala a ko wajuli kɛla tɛ a be mɔgɔw fili yɛrɛ de ale ka wajuli baliya yɛrɛ de kaɲi ka tɛmɛ a ka wajuli kan donc wajuli be tawhidi ka be sunna kan o ye baraji de be o la ni dusukun kalasi ala ye